Biye araba ye je kalo kile mugan flalo samba fla mugan waro malido on ba fo dante fole mina kala dona ka faari me ka wuli ka jo kono ani ka taseba wana kan kuna foni sensurunu amino lota godi o malla dira kono o gumun kono mala dona arme wuli ka jo me sabati ki dal mara kono ka tase ka donga fa kay mara kono ma fo ka tase kwa kuru mara kono na alna sorno o kuna fonu no molu lase na la sona mo kuna fonu amolu di o malla dira kono amma fa kwa bismillah bamana kan kuna fonu ne ba ne adde be fesele kuna fonu ne adalu tien aleni alanya sira kono ay o bismillah o gumu ngona malo dona arme go wuli ka jo sabati ka beni ka donga fa kunu tratay je kalo kile mugani kele samba fla mugalen woro krenger mami bitalike ika donga fo kidali vili konnana yo wuli ka jo baw sabati ika don jatiga wala tigala moka point banani ore tumbeno o bisaga nyogon la je yoro mina yoro wati mina saka saka lu ko fa adona ka fo no jatiga wala tigala moka ka fo yoro nani nye no bitalike ka donga fo zinimu aleni FLA mako uluka wuli ka do konnana o gumu kele ngono fami drone ngone a detecter len ko fe ayirana ka fo bolma fen chama ne sorola ni woyin kono jatiga wala tikela mo bolo o bolma fe ngoni olu identifier len ko fe sa len ka fara kele ga mina girman chama o kele ga mina girman nunu o dobe tarige ikadu nga fo o ka mini d'explosion na alen drone de kamikaze u aka 45 u alen 17 nunu kele ga mina girman chama kata se saru kwamba u fo ka tase ikadu nga fo lance rogatu bazuka olu minen chaman girman baw olu be u bolo o woyin kono arme wuli ga jo sabati ka sako minen girman ba nunu koni ka olu bela jelen ko neutraliser ka faruka mobili baw do bu u bolo mobili mu nu ka jenatique fen chaman tume mobili ngono na ngo jenatique fen chaman hakili ka tamato no fe o mo go nyaminen chaman be no akata kata ni fara mu go jugu perenta o ka leni ka moto kura kesi nunu a bela jelen mi do o mobili ne kono ina fo ni anka ni fintikela ko yengeru kandoro ibina soro uga fen nu bulma fen bo kono wala mu ka fen wero blale no kono mun be ga sababu o se ga yoro jan soro muli nunu mena temele ta do nga fa ko minen jugo bi soro ni kono wala makela ka minen mi soro ni kono mu temele ko fi la o bitaka to ka minen bo ko chen wala ta jugo ke ka minen explosion do mo ko ka fen wala chamanga o la ngo camion titi te mable fo titi mable na ta contrôler kada wala na ka jugo ani bara yana ka jugo ka akato baka o gumu kono yulu ga josa batulu bele jelande de delen ko fesa ikado nga fa arme kono yulu kusu kosobe kasoko o bara bela jelen ngon tien pe o hugumu kele ngono sa arme o wuli ga josa bati kidale konnana bo ka daga ni ataka jete mine kidali malion ba do fembe kidale kono mimi taliga yada gali ale dinge onna lenga na ye kidali ka beni kado sibiri temelenye na manya ka fo sibiri temele anga fintikela ko ka bulma fe onna na kana enfoncer o enfoncer ni ko mimi taliga tabarisa ko feno o kera sababu yada gal dinga bora anya yi o wati kele na yada gal dinga de bika muguchi mogola mogomunu marfatu bulu o miga muguchi mogola mogomunu civilu ye marfatu bulu ka foi ga mugu bika ci civilu o wati la o gum kele ngono afrika ko o jawta ikado nga fa tabarisa jawta ko publier o ka page sans fait sanga dama don ko fe unana kana jigi o gum kono mawdo bora ka critique boke mais antena kuma identifier antena nyini ka fako ame detail badi ame detail kele min didro zis ame fa ka yira diamana afrika ko ga la nyini ko fe publication kele ko fe abi fa ka yira diamana de dron anga do mi watmi na fo bi nunu bi ka wala cha jugu mun ke mogolo bi ka mogo mun fa ka marfatu bolo o ko ba yira kele yira sharia ikado nga fo bamati wala tigela mo bi ko kele sharia o bi ka violer ame watmi na fo bi o de kera ka yira diamana boka daka marfati mami bolo abula ngolo ne do wala civil le do o fagali o yim o kono ni ma wala mo mi abolo le ko sona ikam mine o korba yira tigi yira jenana ika marfa bla ka jenana siga kuma wala siga fo wala ma be nyoga werela fe mata ni misaka kisu chomina ngo wati la nya ya daga le dengue de bika boka marfa ci ololo wati la afrika kor mo ko élément publié oui c'est vrai mais o wati kele na anana ye mo ko borga polémique kuma chama fala polémique nunu il faut ka nga famu ni ke kunte de wore kelaw la shera wore be sira wore be kelaw la kela tigeti nini mo sira nyogoma feondo de be nulu kera ko roba yire kanga tigi kon atigi fagali yere kona ima kela shera ko ni manga afaga chukushila wa in aya yere dima ko dagurunya kele donc kele manga keme eno tigela mo no mais anga mo bo wala cha jugu kele ne kono ikadon wati mo no obuku nenyini obuku yere nyini bolma fin enfoncer le o tekelela obika nyini ko bolma fin bo ya dagal dinga unana kana faro ka ani tuaregi were chama ka seka anga fintikela ko bunoni na ka fra civil wero ka mais c'est décevant au même moment nanga mitani kele sharia nunu mi ka demisene munu utiliser bibina drogu ni fen kunton kew kono ko blaka mali armée kele wala maka mali population kele wala maka ta klina cha jugu do mali don do kuna
ka se k'olu yɛlɛma cogo min k'u don u sagona da fɛ k'u bila ka kɛlɛw kɛ Mali tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la diinɛ tɔgɔ la diinɛ ko tɛ ala ko tɛ kira ko tɛ n'u bɛ ka k'u yɛrɛ kun internet sɔrɔ ye o bɛ ka denmisɛnnin minnu utiliser n'an ka b'a lajɛ n'an taara n'a ye code pénal la ale ni ka taga se ONU yɛrɛ ka sariyaw ma fo ka taa se droit de l'homme sariyaw ma an b'a ye adamadenya hakɛ fansi tɛ yen nɔ min b'a yira k'a fɔ denmisɛnnin san 14 san 15 o kan ka ta k'o utiliser k'o kɛ ka kɛlɛ kɛ a tɛ diɲɛ fansi la a tɛ diɲɛ sarasi la mais o bɛ ka kɛ diɲɛ maa ɲɛbɔ la o bɛ ka kɛ anw na mais k'an kana kuma mais vous voulez qu'on fasse quoi alors taa fani nafa t'an na an tɛ o kama c'était entre parenthèses o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kidali ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ mais Mali armée bɛ a se la wa Kidali b'an bolo an bɛ waati min na fɔ bi mais kɛlɛ sariyaw f'an k'olu bonya fɔlɔ quoi n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ Kaye mara kɔnɔ n'an taara Kaye u ka tu kɔnɔnaba min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ Kogo Sabugu i ka dɔn k'a fɔ Kogo Sabugu finitigilaka maaw ka yɔrɔw yereperilen kɔfɛ n'o ye Kogo Sabugu tu kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnma n'o bɛ tali kɛ ani Jijeni cɛ ye kilomɛtiri 40 bɔɲanko o hukumu kɔnɔ a yirana k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw ka base ba dɔ tun bɛ yen nɔ base min kɛlen don sababu u ka minɛn cɛjugu ninnu bɛ taa ka taa mara yen nin i ka dɔn armée o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen détruire o waati kelen na tamaseere dɔ fana nana ka na ye k'a yɛrɛ k'a fɔ nin marabolo in kɔnɔna na jatigɛwale tigilamɔgɔw ka ca ka t'u dogo yen kosɛbɛ bawo ka da o dugukun tɛ dɔwɛrɛ foyi yen nɔ fɛn b'a to u bɛ se ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma cogo min na ale ni ka taa se an dɛmɛba jɛkulu n'o ye Afrika kɔri ye fɛn b'a to ka se ka bɛnkanni wale kɛ ka ɲɛsin an ma olu b'u bila ka taa dogo nin yɔrɔ la mais an bɛ waati min na fɔ bi armée kɔni a ye nin waleyabaw kɛ ka se ka nin mugu pɛrɛntɛ kɔni ka sisi sugu dɔ kɔni kun wulilen don bi n'i kun y'a ye i bɛ masaya sigi ala ma donc an b'a fɔ ko baarabɔ armée malien halisa ko ala ka baaraw taa ɲɛ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Kwagurukaw fɛ yen nɔ armée ye frappe kɛ Kwaguru hali n'a sɔrɔ n'u m'a communiqué kɛ an bɛ waati min na fɔ bi u ka page officielle kan bawo ka d'a kan bilan bɛ ka ɲini k'a dɔn fɔlɔ bilan hakɛ min sɔrɔla ani yenkaw bɛ ɲɔgɔn kalama cogoya dɔw la ka d'a kan wulikajɔba min sabatilen don Mali finitigilakaw bolo o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ tun pɔn karilen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo fɛn o fɛn bɛ ka kɛ Kwaguru kɔnɔna na k'a fɔ ko armée t'a kalama armée b'a bɛɛ lajɛlen kalama armée bɛ sɛgɛsɛgɛliw la wulikajɔw sabatilen don kunu u ye gosili kɛ kunasini gosiliw kɛra bi fana gosiliw kɛra mais a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ fɛn ma to dugudenw ka bɔ ka se ka to an ni u ni ɲɔgɔn cɛ n'a to kɛra an n'u ni ɲɔgɔn cɛ la ye face en face ko kan ka sigi cogo min na o bɛ sigi sen kan tun pɔn karilo o kɛlen don sababu armée tɛ se ka tigɛ cogo si la tun pɔn na ka se ka Kwaguru sɔrɔ parce que hali n'i ye tun pɔn tigɛ i ka dɔn pour que i ka don Kwaguru fana i bɛ tila ka ba de tigɛ tuguni ka don Kwaguru mais i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kɔfɛ sira wɛrɛw de bɛ yen nɔ minnu na i ka dɔn i bɛ se ka tɛmɛ o bolow fɛ i bɛ se ka ba tigɛ o bolow kan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kwaguru direct la ka don direct la ka n'a sɔrɔ i ma ba tigɛ wɛrɛ mais ba tigɛ yɔrɔ i tɛ se ka Kwaguru kɔni lasɔrɔ cogo si la an bɛ waati min na fɔ bi n'i ma ba tigɛ ba dun falen don mais yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ji donna olu ba ma fa kosɛbɛ o duguw bɛ sira in kan dugu minnu bɔ ma fa kosɛbɛ yen mɔgɔw b'a dɔn zone tigilamɔgɔw b'a dɔn ko n bɛ ka min fɔ minnu b'a marabolo kɔnɔ olu b'a dɔn kan bɛ dugu minnu ma minnu bɛ sira in kan n tɛna dugu ta tɔgɔ ma k'a indexer mais dugu camanba de bɛ sira in kan ba in bɛ tɛmɛ dugu minnu da fɛ n'o dugu la ni heure in na baw ma fa fɔlɔ ni mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ yen nɔ armée yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ cogo min na mobili la ka se ka o siraw bɔ mais ni armée tigɛra o siraw fɛ ka taga o côté la maintenant o retour fana i ka dɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ a gɛlɛya ka bon parce que n'u segintɔla fana nana ka n'a sɔrɔ ji ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ fa bagi tɛ a dugu ninnu si la k'a fɔ ko bagi min bɛ se ka mobili ninnu tigɛ bagi t'a yɔrɔ ninnu si la donc u b'a dɔn gɛlɛya de don donc ko dɔw bɛ yen nɔ f'an k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ka se k'a ko taa sira n'a nasira dɔn bawo ka d'a kan yɔrɔ in bɛ yɔrɔ min na ji de kɛlen don ka Kwaguru lakoli n'an ko an b'a détail yɛrɛ di aw ma an b'a détail d'aw ma fo ka n'a bila fɛnma in kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko bɔsira foyi tɛ yen nɔ i mana Kwaguru kɔni tigɛ n'i donna Kwaguru i bɛ ba de tigɛ ka don mais n'i k'i bɛ bɔ Kwaguru bɔcogo foyi t'i la ka se Jene n'i ma ba kɔni tigɛ kɛcogo foyi de t'o la fura t'o la saraka t'o la o kɔni o latigɛlen don o kɛlen don parce que ni ji yɛrɛ fara ka bɔ Jene ka taa Kwaguru u b'a kɛ pinasi de la a furancɛ ninnu pinasi de bɛ boli a la n'o ye tali kɛ an ka moteur ba ninnu na la gros moteur la n'an b'a fɔ o ma ko pinasi an ka moteur kurunba ninnu olu bɛ boli de Jene à Kwaguru o dugu furancɛ fana bɛɛ bɛ ten de baaraw bɛ kɛ ni o de ye an b'ale deli halisa ala ka sebaaya nɔgɔya alime ye ka fanga kura d'a ma ka nin kura fiyɛ k'o la o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ kunnafoniw kuncɛ min bɛ tali kɛ Mali bɛti i ka dɔn k'a fɔ n'o fɛ maliden caman b'a dɔn n'o bɛ tali kɛ Mali bɛti ani premier bɛti ani x bɛti n'o ye ani wani x bɛti fana donc o ziyo bɛɛ lajɛlen kɔni sispana an bɛ waati min na fɔ bi dakuru ɲɛgɛn la pari fotu o ziyo sispana Mali jamana kɔnɔ k'a daw bɛɛ lajɛlen tugu fo ka taa fɔ ko nouvelle ordre an bɛ don min na fɔ bi ka d'a kan fɛn dɔ kɛra olu kɔnɔna na a tɛ komi n'a fɔ u bolila ni mɔgɔw ka wari walima ko wale juru b'u la non non non
a ko be u ni jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ impôt tigiw la ani taxi tigiw la n'a impôt n'a taxi sara hali sini u ka yɔrɔ bɛ dayɛlɛ nka pour le moment i ka dɔn k'a fɔ impôt ni taxi kama i ka dɔn k'a fɔ u ka yɔrɔ kɔni datugulen don an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni minnu sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ source yɔrɔ nin bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni cɛsuru na min sɔrɔ ka di aw ma ladira kɔnɔ an b'a fɔ a ye ko aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ kunnafoni kɛnɛ tɔgɔ wɛrɛ la